Amalima kɛnɛ media kanubaga bɛɛ lajɛlen aw ni ɲɔgɔntuma bi ye mercredi ye nansara kalo tile 20 san kalo duruna 2026 k'aw bɛɛ fo k'aw waliɲuman dɔn. An balimaw an bɛna bɔ ka an balimakɛ ka jaabi ni o ye Gandi malien ye. An bɛna bɔ ka jaabi ni seereyaw de ye, seereya minnu ni a yɛrɛw b'a dɔn k'a fɔ anw tɛ nkalon tigɛ ka da maa la. An balimaw Gandi malien ni Abulaɲan ni Bumabɛliw ko ka garde corps bila olu kɔ k'olu garde. Mɔgɔ caman ye ta fɔ a la ko parce que k'olu menacé de don k'a yira k'a fɔ k'olu ka du ko dɔ ko vidéo kɛ ko k'olu ka du ci walima ko ŋunuŋunukan dɔ bɛ réseau sanfɛ ko ka t'olu ka yɔrɔ attaquer k'olu fɔli ko kuma de bɛ sen na. Donc u kɛlen bɛ ka kɔnɔbɔli ni bokɛ bila Gandi malien ni Bumabɛli ninnu na bi. An balimaw maa minnu y'a fɔ aw b'olu dɔn, maa wɛrɛw tɛ jadisiw de y'a fɔbagaw ye. Ni jadisiw y'a fɔ aw kamana guwan ko aw ye dɔw ka fagaliko kuma fɔ e yɛrɛ Gandi malien ka plateau sanfɛla la. Anw bɛ fɛn o fɛn fɔ dayiru b'an bolo dɛ. C'est pourquoi aw b'aw yɛrɛ ɲini Maliko la don dɔ quoi. Parce que ne hakili la aw bɛ tɛ Maliko la, aw bɛ minɛ ka bilankun de la. Ba de y'a fɔ a ka kuma kɔnɔna la ko vidéoman bɛ wari de minɛ u bɛ ɲɔgɔn feere ɲɔgɔn ma. O de bɛ yen donc i b'a dɔn o la k'a fɔ ko Maliko tɛ. An balimaw Gandi malien sɔnna ka Isa Fatɔkɛ Isa Sise a kunkolo dafalen tɛ k'o ta ka taa ka plateau kan ka t'i sigi k'u ka politicien bɛɛ jɔ stade 11 sport la ko k'a bɛɛ faga Mali politicien bɛɛ. O fagaliko kuma bɛ bɔ a da don min na Gandi malien ka plateau sanfɛ. O don procureur tun kan k'i autosaisir dossier na ka o interpeller k'u ɲininka n'o ye cybercriminalité adama ye. Mais ale bɛ ɲɛnawoloma de kɛ min ka d'a ye a b'olu to yen minnu man d'a ye ale b'olu minɛ. Gandi malien e bɛ taa plainte kɛ k'e taara cybercriminalité la e taara demande don yen mais nin bɛ fɔ e ka plateau kan don min Adama tun t'a kalama mais o y'a sɔrɔ Adama bɛ cybercriminalité la. Ça c'est passé kuma in kɛra 2023 mais e yɛrɛ sɔnna que e ye communicateur ye ka nin ɲɔgɔnna kuma ta k'a fɔ e ka plateau sanfɛ hali e ka rectification kɛ a la i ma se k'a kɛ. Ni mɔgɔ filila plateau sanfɛ i b'a tigi ka kuma encadrer a bolo mais hali o yɛrɛ e m'a kɛ. Au contraire e y'a encouragé de. Isa Sise bɛ balo la vidéo in bɛ yen a bɛ Gandi malien yɛrɛ ka page sanfɛ. I ye kuma caman fɔ Isa ye manamanakan caman fɔ politique mɔgɔw ma mais e kana ɲinɛ k'a fɔ ko e yɛrɛ bɛ démocratie nɔnɔ dɔ de kan k'a dun da. E bɛ plateau min kan démocratie de nana n'a ye. Isa bɛ ka t'i sigi micro min na manamanakan fɔ la démocratie de nana ni a ye. Sinon ORTM tun bɛ a tɛ wuli ka t'i sigi a la. Ka i mana minɛ ni se t'i ye ka avocat ta k'a d'i ma démocratie de nana ni a ye. Ka médiaw caya démocratie de nana n'a ye. Musa Tarawele ma sɔn a ma. Musa Tarawele Mali média bɛɛ fermé fɔ média damadɔ Vieux Lawuru n b'a dɔn aw t'o dɔn mais anw ni Vieux Lawuru de la ka sigi ka kuma. A ka journal de tɔgɔ ɲɛ ko Lawuru cɛkɔrɔba jan de tun de don a fatula an bɛ dugawu k'a ye. Alpha Umaru Konare anw n'a sigila ka kuma. Musa bɛ bi waati min Alpha ka journal tun bɛ journal ale qui est directeur des journal la mais aw t'o kalama. Gandi malien Malifin ni bi kuma i b'i hakili jagabɔ n bɛ ka min fɔ ni tɛna don maa wɛrɛ gasi la aw ni ne an ka jɛ an ka Isa Sise lamɛn. Ni Mali tun y'a ka politicien kirikara ninnu jɔ ministère la ka mugu ci nin bɛɛ la k'a bɛɛ faga ka ban bilahi mɔgɔ t'a ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛ jamana kɔnɔ. Aw bɛ ka ko jɛ mɔgɔ lankolon na u bɛ ka faso ci mɔgɔ la ɲuman bɛ wuli o cogo di. Jamana cila i b'o kolokolo in fɛ yen den ɲuman bɛ wuli cogo de ka wuli kɛ an b'u faga de. Ninnu bɛ faga de mugu de bɛ ci ninnu na. Est-ce que sa jamanadenw yɛrɛ m'u suguya dɔn tɛ sa. U m'u suguya dɔn hali sa kolonkolon bɛ mɔgɔ ɲuman de bɛ Mali kɔnɔ hali sini suyali tɛ sen na. N ko dɔ in fagakun de e min bɛna wuli sanfɛ e kana ɲɔgɔnna kɛ. An ka sariya kɔnɔ est-ce que peine de mort b'a kɔnɔ. Peine de mort la fɛn bɛɛ b'an ka sariya kɔnɔ peine de mort n ko bɛnkan de don. Musa tile la e ma ye muru fiɲɛ n ko jamana politicien kan ka jɔ ka mugu ci a bɛɛ lajɛlen na Musa b'a dalu de d'i ma bi. Ni Mali tun y'a ka politicien kirikara ninnu jɔ ministère la ka mugu ci nin bɛɛ la k'a bɛɛ faga ka ban bilahi mɔgɔ t'a ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛ jamana kɔnɔ. Aw bɛ ka ko jɛ mɔgɔ lankolon na u bɛ ka faso ci mɔgɔ la ɲuman bɛ wuli o cogo di. Jamana cila i b'o kolokolo in fɛ yen den ɲuman bɛ wuli cogo de ka wuli kɛ an b'u faga de.
Nunu be fa de mu de be ci nunu na ni est-ce ça jamanadenw yɛrɛ mo suguya dɔn fɛ sa mu suguya dɔn hali sa ko langolo be mɔgɔ ɲuman de be Mali kɔnɔ hali sini suyali tɛ senna ngo dɔn in faga kun de e min bena wuli sanfɛ e kana ɲɔgɔnna kɛ an ka sariya kɔnɔ c'est peine de mort ba peine de mort fɛn bɛɛ b'an ka sariya kɔnɔ peine de mort ngo ju bɛnkan de don Musa Tilela e ma ye moro fiye ngo jamana politicien kan ka jɔ ka mugu ci a bɛɛ lajɛlen na Musa ba dalu di ma amalimaw abola ka Isa Sise ka kumakan lamɛn sisan anw tɛ nkalonda maa la dɛ an b'i kumakan yɛrɛ de kɛ k'i juger politicien ko k'olu faga Isa Sise est-ce que e bɛ ko kalama e bɛ kuma min na e yɛrɛ ye politicien ye ka taa faransiw bɛ yalama dɔrɔmɛ sɔrɔ i bɛ n'i sigi manamana kan fɔla plateau la a ye politicien faga an bɛna bɔ nin kɔnɔ k'aw bɛɛ ye yan kelen kelen Gandi malien e bɛ plateau min kan Ala ni Diko barika e kan ka dugu jɛ o dugu jɛ e kan ka dugawu kɛ Diko de Ala ni Diko barika e ye plateau sɔrɔ Ala ni Diko barika wari min dilen mo k'i ka plateau dayɛlɛ bɔ i k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna ko Diko ye joli d'i ma i ka plateau dayɛlɛ n'i ma bɔ k'a fɔ an yɛrɛ bɛna fɔ don dɔ an b'a bɛɛ kalama wari dila minnu ma ka taa d'e ma e ni minnu taara wari minɛ an b'a bɛɛ kalama mais an bɛ kama de bɛ diɲɛ kɔnɔ quoi hadamaden kana don mɔgɔ la f'i ka vie privée la quoi aw bɛɛ tun bɛ boli Mariko fana nɔfɛ yan dennankulu ninnu aw bɛn'aw sigi k'aw bɛ Mariko de la an ka Badi lamɛn Badi ye min fɔ an ka jan ka de la. Bi i ɲɛ b'an yɛrɛ damaw la plateau b'a fɛn fɛn bolo a si tɛ ɲɔgɔn fɛ a si tɛ ɲɔgɔn fɛ u bɛɛ k'u ka go ɲɔgɔn ye mais ils font semblant nin tɛ fɛ nin ka taa ɲɛ nin tɛ fɛ nin ta ka taa ɲɛ bon ni nin de ye Badi gɛrɛ a yɛrɛ la sisan dɔ ninnu bɛ dimi parce que bɛɛ bɛ fɛ Badi ka na e de ka fan fɛ bɛɛ bɛ fɛ jama ka na e de ka fan fɛ parce que u fana b'o kɛ motif de ye ka wari ɲini e mun bɛ plateau sanfɛ e bɛ kɛ feerefɛn de y'u bolo wa feerefɛn sugu mun wari bɛ minɛ i la a bɛ n'a fɔ i bɛ ka feere i yɛrɛ t'a kalama wari bɛ ka taa minɛ n'i ye k'i prix dun ka tila ka na 1000 ni 2000 d'i ma ne ko ne t'o miette minɛna de ye ne ko n ka bonya bɛ mun kan amalimaw aw bɔra sisan ka Badi ka kumakan lamɛn donc i b'a dɔn k'a fɔ ko ja vidéoman bɛ kuma ni Maliko kuma ye anw bolo ko an bɛ jɛ ka kuma ni Maliko kuma ye yɔrɔ minnu ma ɲana an b'o fɔ mais anw ni ninnu tɛ se ka ɲɔgɔn ye non an tɛ se ka ɲɔgɔn ye cogo si la parce que anw bɛ ka kuma ni dayɛlɛ k'a di jamana kɔnɔdenw ma mais ja ninnu yɛrɛ dama de bɛ ɲɔgɔn feere de la jamana kɔnɔdenw ta kalama Badi bɛ a réseau kɔnɔna la ale yɛrɛ de bɔlen filɛ k'a fɔ sisan vidéoman i b'u fara ɲɔgɔn kan k'u man ni ɲɔgɔn ye u yɛrɛ dama de bɛ ɲɔgɔn feere ale yɛlɛmana ka transition supporter a nana don min na a b'a sɔrɔ ani bumabɛnninw bɛɛla la ka na donc ale nana u ye fɛɛrɛ kɛ ka se ka ale ka kiiri a ka se ka kɛ ka san kelen kaso d'a ma mais ka kalo kelen a b'o kɛ fermé la a bɔra siɲɛ kelen olu de ye boliboliw de kɛ Bumabɛli Abdou Niang Naɲini Jabate de y'a fɔ a ka kuma kɔnɔ u ye wuli ka jɔ Bumabɛli ni Abdou Niang sela ale ma cogoya min na a y'a bɛɛ fɔ a vidéo b'an bolo yan mais bi ni maa min bɔra k'i bɛ kuma transition kan olu de bɛ bɔ k'u b'i buruja mais olu bɛ ɲina ko kunun tɛmɛna sani olu ka don nin kɔnɔna la quoi mɔgɔ ma aw buruja o la mɔgɔ ma aw nɛni mɔgɔ ma aw fa nɛni transition buruja baw de kɛ fɛn ye bi ni maa ma ye ko k'i bɛ transition critique olu de bɛ bɔ k'u b'i buruja quoi mais e pourtant an ka kuma kɔrɔw de bɛ yen Mamada ale bɔra k'a fɔ ko Wage ye den 10 ni kɔ sɔrɔ k'a si ni si tɛ ba la b'an bolo yan mɔgɔ ma aw bali k'o fɔ ni maa min ko k'o bɛ dɔ fɔ transition ma aw bɛ bɔ k'a b'o tigi la gosi mun a t'o to yen bɛɛ k'i hakilina di aw y'a hakilina di a ye mɔgɔw to k'u hakilina di aw ma fisa maa si ye jamana ko la Mali maa si ta kɛ Mali ka sago dɔ kan dɔ bɛ fa ye dɔ tu tigɛ a la dɔ bɛ mɔkɛ ye dɔ Mali tu tigɛ donc a ye mɔgɔw to yen ni min man ɲi o bɛ fɔ mais min ka ɲi o min man ɲi an k'a fɔ k'o ka ɲi o de ye nkalon ye Kɛnɛ Media kanubaga bɛɛ lajɛlen Ala k'a ɲɛ ka d'an ma tiɲɛ Ala ka barika don ale la a k'an bɛn waati wɛrɛ